Ani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli bɛ di aw bɛɛ ma ni an ka dɔgɔkun kunnafoni farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye Ligue de handball olu kelen do ka vacances handball organiser an bɛna o kɛcogo olu ɲɛfɔ aw ye. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taga Afro basket la fɛn min ye an ka simindenw minnu si bɛ san 18 cɛlakaw ni musolakaw u bɛ ka koba kɛ. An bɛna an da don fɛnɛ la k'o ɲɛfɔ ye ani kunnafoni misɛnnin caman farikolo ɲɛnajɛ balontan kunnafoni a bɛ n'olu sɔrɔ a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da tulo kan cogo min na handball Ligue handball de Bamako olu bɛna u ka vacances n'a bɛ f'a ma ko hand vacances o tɛ dɔwɛrɛ ye vacances kɔnɔna na handball dolantanw ka o labɛn denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ walasa handball ale balontan a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na o siɲɛ filanan n'o ye deuxième édition ye olu baaraw olu bolo dalen don catégorie minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɔnɔ sa an b'a fɔ pupille ale ni minimiw cɛlakaw ani musolakaw fan fɛ nin baara ninnu kan ka kɛ ka bɛn fɛn min ye 15 ans bugu olu ka handball terrain kan a bɛ kɛ k'a daminɛ nin kalo ni tile 21 ka taa bila a 22 la san 2024 kɔnɔna na. Ni ko minnu bɔra nin kɔnɔ a bɛ na olu ye an ka donna nataw kɔnɔ nka bɛɛ welelen don u ka se ka ye nin kɛnɛ ninnu kan walasa ka se ka fangaba di nin baara ninnu ma. N'an bɔra yen nɔ an bɛna an ka bakuruba filanan dayɛlɛ n'o ye basketball ye an b'a fɔ tare fɛn min ye Afro basket 18 o basket minnu bɛ ka kɛ cɛlakaw ni musolakaw fan fɛ an bɛna musolakaw fɔlɔ fɛ yen nɔ fɛn min ye quart de finale Mali ale ye Rwanda lajɔ ka jifilenni fa ka d'u ma 86 57 o kɔfɛ sa demi-finale la ni Cameroun ye ɲɔgɔn sɔrɔ an yɛrɛ bɛɛ kun siranna sabula Cameroun olu fɛnɛ ka wusa nka an ka musolakaw ye Cameroun lajɔ ka 145 k'o kɛ Camerounɛw na finale ba la sa ba Maliba ani Nigeria ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye fɛn mun na bɛn o kan an ka togo filɛ. Basketball la Mali ale wulila ka saraba cɛ saraba mun n'o bɛ simindenw ko fɔ i b'a jateminɛ ni wagati na Mali ale de bɛ farafina sanfɛ ka kɛ ka ɲɛsin sibiri tɛmɛnen anw ka simindenw cɛw ani musow olu tun bɛ Afro basket 18 o finale ba la i b'a jateminɛ musolakaw fan fɛ olu ni Nigeria tun bɛ ɲɔgɔn na cɛlakaw fan fɛ olu ni Cameroun tun bɛ ɲɔgɔn na dolantan kun fɔlɔ la an ka musolakaw ye sebaya sɔrɔ Nigeriakaw ka banna 76 56 ka taga Mali kanu na o de kɔfɛ sa fɛn min ye dolantan filanan n'o ye finale filanan ye sa an ka cɛmisɛnninakaw olu fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Cameroun ka 61 nin ye kunnafoni ɲumanba ye ka ɲɛsin Mali basket ma o de b'a to an bɛ foli di an ka denmisɛnninw ma an bɛ foli di Fédération Malienne de basket na a ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma nin wagati na fɛn min an bɛ a fɔ Maliens bɛɛ ma ko félicitations an ka denmisɛnninw bɔlen filɛ ka kunnawolo di Malien bɛɛ ma Afro basket 18 kɔnɔna na cɛlakaw ani musolakaw fan fɛ. An bɛ foli di an ka basket fédération ɲɛmɔgɔw ma u ka cɛsiri la jɔyɔrɔ min bɛ Mali la bi basket kan cɛlakaw ni musolakaw fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw fan fɛ a dogolen tɛ maa si la an b'a fɔ na hali bi u ka courage ta hali bi an ka basketkɛlaw félicitations an bɛ foli di aw bɛɛ ma. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna an ka tɔnw senna dolantan kɛnɛ la sa fɛn min ye Coupe de Confédération ye o Coupe de Confédération kɔnɔna na Stade Malien ale ni PS Ville olu bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Coupe CAF la Ligue des Champions na Joliba AC ale ni ASCO de Togo olu fɛnɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ye reportage min na bɛn o kan an ka togo lajɛ. Mali ale ka tɔnw bɔlen don compétition africaine na n'o ye an ka tɔnba fila ye Joliba AC fo ka se Stade Malien ma an b'a daminɛ fɛn min ye Ligue africaine des champions sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo tile 14 ma Joliba AC ale tun bɛ ka ASCO de Togo bisimila o dolantan bana kelen ani kanangolon ka taga Joliba kanu na an bɛ jɛ ka dugawu kɛ yanni kɔmasegi cɛ sebaya ala ko nɔgɔya Joliba ye o don kelen na fɛn min ye Stade Malien ale fɛnɛ tun bɛ tagama la ale ni Panesville olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o dolantan fɛnɛ bana kelen ani kanangolo ka taga Panesville kanu na Stade Malien ale bina an bɛ dugawu kɛ ka labɛnw kɔnɔ o match kɔmasegi bɛ kɛ anw fɛ yan Bamakɔ ala ka sebaya ɲuman di an ka tɔn fila ninnu ma walasa an bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ compétition africaine natɔw la. O tɛmɛnen kɔ nin wagati na an bɛna fɛn min ye CAN Maroc 2025 ale éliminatoire tile filanan dolantan olu kɛra an bɛɛ b'a dɔn tile fɔlɔ la ba Maliba
anw ni Mozambique kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ yan a banna anw ka ɲɛkumu kan sabula an dɛsɛra ɲɔgɔn na kelen ni kelen donc tarata tɛmɛnen sa Mali an y'an kunda Afrique du Sud kan ani Eswatini ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye seba sɔrɔ kelen ani Kanangolo celu yɛrɛ donna Ivu Bissouma fɛ sanga 7nan na maa min ye pasi kama o ye Mamadou Doumbouya ye Watford bɛɛ b'a dɔn nin dolantan nin kɔnɔna na Mali kun ye celu don nka arbitre ale ma sɔn a la an b'a fɔ arbitrage ma jɔ a jɔyɔrɔ la nin fɛn ninnu kɔnɔ kosɛbɛ nka nin point 3 nin a nafa ka bon sabula a bɛ kɛ sababu ye ba Maliba match 2 kɔnɔ an ye point 4 sɔrɔ hali ni an y'an ka groupe jɔyɔrɔ 2nan ye Mozambique kɔfɛ kuru 4 o b'an bolo an b'a fɔ o ka fisa ko kɔnɔ kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛna dolantan minnu kɛra sa Gambie ale cira Tunisie fɛ 2-1 Burundi Senegal o banna 1 ani Kanangolo Guinée équatoriale Togo olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Madagascar Comore banna 1-1 Niger Ghana 1-1 Uganda ale ye seba sɔrɔ Congo ka 2-0 Angola Soudan o banna 2-1 Ethiopie ale cira RDC fɛ 2-0 fɛn min Lesotho Maroc ye seba sɔrɔ ale ka 1 ni Kanangolo Uranda Nigeria o banna 0-0 Soudan du Sud Afrique du Sud o banna 3-2 ka taga Afrique du Sud kanu na Mozambique Guinée Bissau o banna 2-1 ka taga Mozambique kanu na Gabon ale seba sɔrɔ République centrafricaine ka o banna 2-0 fɛn min ye Guinée Conakry cira Tanzanie fɛ 2-1 Burkina Faso ale sebaya sɔrɔ Malawi kan o banna 3-1 ni ye nin jaabi ninnu jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin dolantan ninnu yɛrɛ la dolantan minnu yɛrɛ cɛluw cayara kosɛbɛ o kɛra Burkina Faso 3-1 ale y'o kɛ fɛn min ye Malawi la Uganda Togo o banna 2-0 Ethiopie RDC 2-0 ani Soudan du Sud Afrique du Sud 2-3 sinon Afrique dolantan sisan an bɛɛ b'a dɔn a niveau yɛlɛnen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ nin wagati ninnu kɔnɔna na vraiment jamana bɛɛ bɛ se balontan na donc o de hukumu kɔnɔ an bɛna da o tulo kan k'a fɔ balontan ma nɔgɔ bɛɛ bɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la nin tɛ kunnafoni ɲuman ye an ka aigle dɔ ni ale tɔgɔ ye Maliki Ture n'an bɛɛ b'a wele ko arabu a tun bɛ balontan jolibase la a ye contrat sɔrɔ kɔfɛ a taga tɔnw caman na arabu ala ye ale ka kalifa minɛ a la n dɔnbaga don n yɛrɛ b'a dɔn denmisɛnniya kɔnɔ sabula an ye joliba junior balontanw kɛ ɲɔgɔn fɛ yanni a ka yɛlɛ équipe première la vraiment an bɛ tasibila kɛ arabu ye ka duwawu kɛ a ye a y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya ye an n'a bɛ taga jɛmu na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala ka yafa ma ala k'an bɛɛ yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ ni an ka aigleba dɔ tagalen n'o ye Maliki Ture arabu an bɛ duwawu kɛ a ka famille ani sigiɲɔgɔnw ye vraiment ni ala ye mun kɛ o de ka ɲi arabu an b'a fɔ dors en paix un aigle ne meurt pas mais il dort ni ne bɛna kɛ ka an ka bi farikolo ɲɛnajɛ ale kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni ala ma baasi kɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alamisa don kunnafoni wɛrɛw n'o ye championnat national kunnafoniw fo ka se championnat européen ani kunnafoni misɛnnin minnu bɛ Europe dolantanw kan a bɛna olu kunnafoniw caman sɔrɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ